Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao billet dimanche 2 novembre 2025. Balimao, c'est où tu vas tiens, bado sigrabi. Et Niger Kauka ma bado dibi. Un cadre, et puis c'est un docteur, à toi, docteur Boubacar Kado, analyse socio-économique et politique à photo fleni. Malien, à Kumana Mali, crise de carburant kam. Solution me sur Mali. Essence kola solution be soro Mali gasoil kola ni tiay bora aya détail be dibi malien a ko solution folo e munye ko bembaliya de be Assimi Goïta na soro asi nyogo ni nyogonche ko depuis Assimi Goïta e abasi nunu ni nema nunu mine ko problème ko Mali yere armée yere be nyagamina ka ta fe yaro nema fo mo dien mo be dien kalama be nyaba oronna akko tuguni ko Assimi Goïta ka fait folo mi ke ana sorasi nyogo kabe ko en tant que Assimi Goïta be ka sorasi nyamogo do de mene ku soupçonner ko be fa ka kureta kalila ko kriko essence ko problème nkate ba Mali kono ate si bonte ke konna na ma fayena a ko tuguni aye kuma chama wara fo mena ka rep kuma kankala ambe je ka rep kuma kana me malien aw nanga janga nyor la me folo voilà aya la me folo. Ça veut dire qu'il faut prendre au sérieux la crise, puisque au Mali, qu'est-ce qui se passe? À l'intérieur même du pouvoir, il y a une fissure. Parce qu'il y a beaucoup de généraux, pas des moindres, qui sont arrêtés, qui ont été soupçonnés d'organiser un coup d'État. Déjà, la crise, elle est là, elle est très grave. Maintenant, on dit que c'est les... Abela jele kuma mesande. Ako ko yananga do essence ko gele ni fen kono. Ko mogo kana ngina de. Assimi Goïta est généraux do de mine. C'est-à-dire, Assimi olu minali munke depuis oro la folo crise commencera crise daminena Mali essentiel ko gelea damine kara munyi nema sagarani abasi minali munkara de yaro ne ba kuma ni folo de mo nyena ma bebe mo be dien kalama nkonte tekere folo no ma de tanyi na nuni warni na nkonto lu ma de voilà ba anga nyoro fana messa anga tobe la messa no abe kuma Algérie fana kan mala be révélation kede ninte vidéo mani de ni chei ni c'est un cadre du Niger cadre abe ASI fana fait mogomindo abe ASI fait de abe français ira frappé abe deux fois Amérique fana ma anga janga ka kuma ko na me et moyens à ces terroristes pour bloquer le ravitaillement du Mali en carburant. Bon, un pays qui ne fonctionne pas avec du carburant, qui a une crise du carburant, c'est presque un étouffement de l'économie. Parce que pour que les forces armées puissent aller sécuriser le pays, il leur faut des carburants pour les avions, pour les voitures, les camions. Même dans les hôpitaux aussi, il n'y a pas de carburant, l'économie ne peut pas marcher. Donc c'est une stratégie, je crois, qui a été adoptée par les ennemis de l'AS. Bon, nos dirigeants doivent prendre ça au sérieux et essayer d'examiner la situation, de trouver des solutions. Les solutions militaires, je crois, ne peuvent pas venir à bout de la situation. Je crois que c'est de changer de stratégie. Essayer de voir avec les pays voisins qu'on accuse d'être complices des terroristes. Essayer d'engager des négociations, de pourparlers avec nos pays. Oui, Algérie. Nos relations fraternelles là et diplomatiques avec les pays voisins. Les dissuader de ne pas prêter la main à des pays qui veulent déstabiliser la sous-région. Non seulement parce que à ka vidéo ro do be menatla ako tuguni yani nga nyoro traduit ngina ko fara vidéo damene na ko Niger kumbe carburant di Mali ma ko jatike wali mo ko binaka mo ye Niger fana frontière tege Mali on ko imando ngui ko binaka mo ye Mali ni Niger frontière fana tege o fo menatla ko vidéo ro kan ako ko pour que kelen ngam no ya ay solution folo Assimi Goïta na sorasi nyogon ulu taman chekele il faut qu'au cabani, il faut que Assimi Goïta ka pekana sorasi nyogonche. Flanam, ani jamana mun gerali me nyonanga fereke anulu ka ja. Tant que ameka jamana do de buruja, tant que Mali be ka boka jamana do de la gushi. Kelen ti ban parce que o jamana o fana akome Algérie de ma olu fana be jatke wale mo to de medika to be nyagami ambulu. Koni Mali be fe kelen ka ban. Comme Mali ko kede Assimi Goïta na sorasi nyogon ka be en même temps aussi
ani jamana an kɛrɛfɛ jamanaw an ka fɛrɛ kɛ n'olu ka bɛn ko en tant que n'olu ma bɛn ko kɛlɛ in ti ban dɛ ko kɛlɛ in ko marifa ci dɔrɔn tɛ kɛlɛ in ye dɛ Mali ka fɛrɛ kɛ n'a a kɛrɛfɛ jamanaw ka bɛn tant qu'o ma kɛ ko kɛlɛ in tɛ ban an ka kuma tɔ lamɛn. Est-ce que quand l'AES sera atteinte, c'est toute la région ouest-africaine qui sera atteinte comme ce qui se passe actuellement au Congo, au Soudan. Vous avez vu au Soudan, c'est les Américains qui gèrent le carburant. Et quand vous voyez ce qui s'est passé en Libye, actuellement c'est le Qatar et la France qui gèrent le carburant de la Libye. Donc les grandes puissances là sont arrivées à un stade où leur survie dépend de notre pauvreté. Aben Mohamed. Jamana baw ambe kelem jarige gelam be kan soro de o de tadi jamana ba nunu ye olu fana be here soro o la anga sanga dugu ka ci o de bolu fana arranger ay exemple ta Soudan kan ka exemple ta Libye fana ka obela jele ya me Franci ani Qatar ko de be ka Libye pétrole bo ko Américain be ka Soudan ta bo tiao di fo donc anga kuma to la me. Donc pour eux il faut créer la Chili dans les États les plus riches là dont les sous-sols sont riches, ils ont besoin de notre uranium, de notre lithium, de pétrole, mais ils n'ont pas besoin qu'on soit dirigé de manière démocratique, de manière responsable. Ils veulent créer la Chili pour divertir les dirigeants et continuer à voler les ressources. Moi, c'est la lecture que j'ai de la situation au Mali. Parce qu'actuellement, il y a une crise. C'est-à-dire au Mali, à l'interne même, apparemment, il y a des problèmes sérieux qui se posent, sans compter les terroristes il y a des régions, paraît-il, qu'on n'a même pas accès. Les pouvoirs publics n'ont pas accès à certaines régions, ce qui ne s'est jamais arrivé. Ça veut dire que cette fissure à l'interne, entre les militaires, moi je pense que c'est elle qui a favorisé la montée actuelle des terroristes. Sinon, au début, le Mali maîtrisait ses frontières, elle est arrivée à faire face. Comme manga mumbe que cette fissure entre les militaires à l'interne. C'est-à-dire que Bembalia mumbe sous sorasi ou yerdaman nyogoche Bembalia mumbe inde. Ko de fleka fanga di bina jara nunuma. Malion munu me kata kashi esansi sangoro la aka problème folie floangena ne betlenga fo amadala. Awa mawero de bora dugu wero la Niger. Ni tikite AES contrôle de ni AES ka dende avec Niger awa c'est un docteur. Kala ne de vidéo mani pia lentene a koko Bembalia mumbe asimina sorasi nyogon nyogon ko siga be asimina sorasi nyogon nyogon che ko de fanga di jatike wale mugoma awte shibo de teke kono billahi essence ko problème fa bebi asimi go tay sorasi munu minede o de nani essence ko crise abaga essence ko crise sur sido asimi go tay sorasi munu mine kasado kamala barika ka barake a problème be asimi de mais ni temi mo la ka asimi to fo agoko problème be ko y a pas de confiance entre les militaires diembe ba don ah ne betlenga fo dongodo diembe ba don ko ça ne va pas entre les militaires o kele be ba ne gedi bala joli surasi do ga wuli surasi halala côté surasi mbandi farasi ma de mo ni be fe ga asimi genga di farasi ma ala ka samperen jigika mo be asimi genga malion farango nga mali kurajo ala ka barka do tikila asimi genin kadange mais pas n'importe quel prix aussi ngo fran tien fo mo be franci ka barala sorosi be na kiba asimi gen ko kana ni franci ala kana ngai bulu sorosi be na kiba asimi gen ko ka malion nga yere ma horonya dama anga continue nga liti rere ala ka barka do tikula o de kundu anga chega afore ayafa ayi kuma ifo ndarona aga kuma kona kuma ifo abe chien sababu ako ko be malia mu me usorosi dama unu nyogo chede ko cher la ko des problèmes aga isansi ko curisateur avec la saka baga karamogo do yin kata no tede sarike wulu faramba ni ga wulu faram faga do tabiki surasu yere dama ka kele o de fleka fanga di nin koyma asmi atake moko kele di ka M5 kele ka yere wolo kele ka almamun kele ka wajuru kala kele ka be kele ka ala kele ka mali kele ka mali surasu fana kele afle na bulubi mo ñenama mun bu yere kala ma bebe ga boka kuma di anga kuma to la me crise de ce genre de confiance entre eux-mêmes les militaires qui gèrent le pays. Je crois qu'il y a des problèmes. Il faudrait que les gens se parlent honnêtement, se disent la vérité pour trouver une solution au problème. Parce que s'il n'y a pas de stabilité au Mali, il ne faut pas s'attendre à une stabilité dans les autres pays de la sous-région.
pas seulement au niveau de l'AES, le problème va se poser dans la sous-région ouest-africaine. Ko asimina sorasi ɲɔgɔn ka sigi ka kuma u ka bɛn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko bɛnbaliya mun bɛ yen ko de bɛ ka na ni problème ye dɛ ko o bɛna kɛ sababuya ye Niger fana bɛna problème sɔrɔ ni ne m'a f'i ɲɛna ko Mali de kɛra doni ye bɛɛ kunkolo la san mɔgɔ bɛ ka commencer ka kuma Burkina bɛ dɔ kuma na a bɛ kalo kelen bɔ ko ni Assimi Goïta ma ne ma ni fɛn bila cɛ in tɛ mɔgɔ gansan ye n b'o fɔ an ɲɛna dɛ mɔgɔ gansan tɛ dɛ a y'i kale Burkina bɛ dɔ kuma na n y'a vocal kala a y'i kale ko ni Assimi ma sɔrɔsi minɛ dabila ko Mali bɛ bi a filaw de bɛ sen na bɛɛ b'a kalama sisan hali bina ka mɔgɔw b'a kalama bɛɛ b'a dɔn bi cɛ ni dudenw yɛrɛma ma bɛn cɛ mɔgɔ bɛ don ɲɔgɔn cɛ Modibo Keita m'o de fɔ Modibo Keita kuma kelen de fɔ Modibo Keita kuma fɔ je pense que a vidéo kan ka sɔrɔ n bolo a y'a kɛ to n b'a vidéo ni yɔrɔnin bɔ Modibo Keita y'a fɔ de ko ni dudenw ko n'aw yɛrɛma ma bɛn ko nafigiw bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'aw fara ala cɛkɔrɔba ala ka hinɛ Modibo Keita la Modibo Keita nin fɔ ka tɛmɛ dɛ bon ne Segu Tunkara tiɲɛ joli ne b'a fɔ Assimi ɲɛna n ko ne Assimi Goïta nana ne bɛn don na n ko ne b'a soutenir o bɛɛ n bɛ ka n ŋaniŋɛ yira quoi bon yɔrɔ ne kelen ma fɔ dɛ awa Niger ka dɔ de filɛ ka bɔ k'a fɔ bi problème ye Assimi de awa Modibo Keita de la ka kuma fɔ an ka baba Modibo Keita kuma kana mɛ Mali président fɔlɔ ye de la ka nin kuma in fɔ cɛ du kɔnɔ ala ye barika don marakaw la mun de don ala ye barika don jɔgɔrɔmaw la ala ye barika don marakaw la mun de don parce que marakaw ka du kɔnɔ bɛɛ bɛnnen don hali ni kɛlɛ de a tɛ bɔ kɛnɛ ma mais aw bɛ kɛlɛ diɲɛ bɛ da bɛ don bɛɛ bɛ bɔ a kalama k'aw bɛ kɛlɛ la bɛɛ b'a dɔn bi Sadio Kamara ni Assimi man di bɛɛ b'o kalama bɛɛ b'a dɔn bi Assimi bɛ ka ko k'a janfa ye ko bɛɛ kɛ janfa de cɛ an ka mun bɛ tiɲɛ na kan t'a fɔ o bɛ ka fɛn fɛn fɔ Faransi dɛ an bɛ muɲu dɛ an b'an ka yɛlɛma hɔrɔn nɔfɛ dɛ Maliyɛnw aw kana da la dɛ Assimi de ye problème ye problème tɛ maa si ye ni Assimi Goïta tɛ ale de kɛlen bɛ ka taa armée yɛrɛ kɔnɔna kan an ka Modibo Keita ka kumakan na mɛ Mali président fɔlɔ a kumana bɛn kan cogoya min na an ka lamɛn bonya bɛ dukɔnɔmɔgɔw kan i b'a sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔw de kan bɛnnen bɛ nka ni bɛn tɛ du kɔnɔ ni kɛlɛ bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ du cɛ k'u bila ɲɔgɔn na o tuma du bɛ diɲɛ du bɛ diɲɛ dugu bɛ ten tanko jamani o tuma mankutuɲuman min banna tɔgɔɲuman min banna n'an b'a fɛ ka sabati a ka mɛn fɛn na dɔ de ka fara kan o tuma an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan faso jɔli la faso dun a sinsinnen bɛ mun kan jamani o dugu o a bɛɛ sinsinnen bɛ mun kan guwa du a hakili b'a la an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye diinɛ daminɛ tuma awa dugu caman bɛ yen nɔ ala y'u halaki u halakira mun na tulonkɛ de tun cayara yen nɔ fo mɔgɔw ɲinana sɔbɛ kɔ fo mɔgɔw ɲinana alako kɔ o tuma n'an b'a fɛ an ka jamana tɔgɔtuma min b'a la o ka to a la an ka taa an yɛrɛ la dɛ an ka se an farisogo la n'an ma taa an yɛrɛ la n'an ma taa an farisogo la ni musow ye wale cɛw dɔ kɛ k'a ɲini u cɛw kɔ ni cɛw ye ɲana musow kan ka wale musow dɔ kɛ o tuma tulonkɛ n'a barika sɔrɔ an ka jamana kan furu n'a nagasi du n'a nagasi den kolo n'a wolo o tuma jamana bɛ segin kɔ o tuma ala m'a kisi o ma. amina ni Modibo Keita de baga ye. an ka tɔn ye de ye maa o maa n'i tɛ s'i farisogo la i tɛ s'i nugu la n'i tɛ s'i nugu la i kan ka cɛsiri min kɛ i kan ka baara min kɛ i kan ka mun min kɛ i tɛ t'a la n'i dɛsɛra i bɛ mun kɛ i bɛ tabali ta i bɛ fɔbali fɔ o tuma i kɛra an kanutigɛla ye sonjugu fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ b'i sɔrɔ i la o tuma an ka se an yɛrɛ la an tun bɛ farajiw ka mara kɔnɔ an ka hadamadenya caman bɛ yen nɔ an ka sira caman bɛ yen nɔ ni an ka fɔlɔmɔgɔw tun tugulen b'a la nka bi ni an y'a bila mara in kɔsɔn ko an ka segin o ma dɛ an ka fɔlɔmɔgɔw tun tɛ layidu tiɲɛ n'u tun ye kuma min fɔ k'a fɔ k'u ka ɲɛ nin ye u bɛ sa de u bɛ t'u kan kan n'i tun ye kalifa d'u ma u tɛ se ka tɔɔrɔ de u tɛ se ka dɛsɛ u tɛ se kalifa in ma abada n'i tun ye u dɛmɛ u ka mago la n'u tun kan ka kɔn ka segin ma u b'a ɲini ala fɛ ala mago ka s'u ma sani u ka dɛsɛ ka u ka layidu timɛ. diɲɛ b'i ban don dɔ la ko diɲɛ b'i ban ko diɲɛ b'i ban don dɔ la ko diɲɛ b'i ban. kuma bɛ filɛ ne bɛ nin kuma nin de lamɛn ni ne bɛ hadamaden éduquer hɔrɔn i tɛ nkalon tigɛ ni layidu kan min di i b'o de kɛ est ce que o jogo bɛ Assimi la non a jogo t'a la Maliyɛn kuma bɛ filɛ ɲɛkɔrɔ c'est à prendre ou à laisser donc ni de kun don ala ka tiɲɛ bange Assimi juguya tɛ Segu Tunkara kɔnɔ Mali ka di ne ye ne bɛ AES fɛ ala b'a dɔn a kira b'a dɔn n bɛ masiyɛnni fan fɛ ni Assimi Goïta bɛ ka Mali dɔ tiɲɛ ne kan ala ka Assimi kɛ kalo yelen ye ni Assimi bɛ ka Mali janfa ala ka Assimi malo fo Maliyɛn bɛ k'i daji to a kun cɛmancɛ la ni ne Segu Tunkara bɛ Mali fɛ de ala ka ne kɛ kalo yelen mais ne Segu Tunkara ye maliden jugu de
ala kan libu aw be ko daji tune kun cɛmancɛ la fo n'a ka sɔrɔ ne tɛ tongaraden halala di fo n'a ka sɔrɔ ne tɛ maliyɛnw de ka hɛrɛ fɛ ala kana ni hɛrɛ ba dɔ ye don dɔ la mali ka kɛ i n'a fɔ États-Unis ne depuis n nana Facebook kan n b'o kɛlɛ de la mais n tɛ masakɛ jugu de fɛ n tɛ mɔgɔ bato n tɛ maa si bato n tɛ wali samara don sen na fana n bɛ n ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan ni n filila fana n b'a fɔ n filila adamaden t'i dafa ne kelen t'a bɛɛ dɔn mais ne ka kɛlɛ ye ko mali kanu de don mali ka ɲa ne ka kɛlɛw de ala ka ne sankɔrɔta mais ne bɛ ka kɛlɛ kɛ nkalon kan ala ka lebu n'Asimi bɛ ka kɛlɛ kɛ n'Asimi bɛ mali fɛ de Asimi bɛ ka mali jɔ tiɲɛ de kan ala ka Asimi kɛ kalo yele ala ka Asimi jugu bɛɛ malo mais n'Asimi bɛ ka mali jɔ nkalon de kan ala ka lebu a ɲɔgɔn kana kɛ mali histoire la ala ka Asimi lebu ka tɛmɛ hali Kadafi kan n'a ka sɔrɔ Asimi bɛ nkalon de kan aw kan bɛn maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔyara a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 € c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don aw kan bɛn ciao aw kana ɲinɛ dɛ n'a ye Senwave application télécharger dɔrɔn ne ka kɔrɔ promo tɔgɔ de urgent a b'o don dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye aw kan bɛn ciao